musoya musoya kubai musoya musoya kasegene bi muso shite senge kasegene bi furu jona tege kanyemo obedeli kadema sabedeli furu jona kadabila muso ka kalanke Dondola papa yen wele kabeno furula dondola lefa yen wele kabeno furula ne ko papa mapa atonga kalanke ne ko papa mapa atonga kala muso dambe ye furu ye papa mbodon mene bideli papa atone ka kala atonga kalanke papa ikantoma koni masata makoni bakata nindone kasira foganye chibecha mama de yafonya na beli dakando natala furu otebu banka musoya denga mo ko sebe ba wallahi ni ala ko ne ni la jarabi de biya ka kle flana tura ala ko la sella tentu de na biya ka kana minate fisabillah ko faga dine la seljo ko bisa jo ko nyara ko na be kamana ga wallahi ama ala kamana ga wallahi yala tigala ni ka koko ke ala kama ala de bikla ki wasa wallahi sigato anga je ka di ala mo ala kele awone kubla ala mina wona na ala sana ma bina nyana ba una harama de ni ka koko ke ala kama iti bonala sigato la fiwa ala ka nya kadam ali ba ala ka dan mando ka kisi ka ta na ba de sila no be ntani wali to se amina rabbi nefa aga ture amaga dode ga waranya ko zairu abisigida na men ta so kelin don bon o masaga yoro la yoro ga jandon itinya ma ga waro ira na de amma ko de bala sat orang maju ko so ayra beji sanga yara ira mola duguba kono wallahi duguba kono ko woni amano asirawa mama se kolan sunya ne yɛrɛ sɛgɛnna dɛ duguba kɔnɔ kow man nɔgɔ ne yɛrɛ kɔ bɛɛ jara bi m'an bila tagama na a ma nɔgɔ dɛ tɔti kɔlɔkɔlɔ la i ni ce ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka barika don i la nse ala k'an sɔn awa i ni ce ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye dale jelwaru nden dala sabi man bla yoro ni na yere segena nse somoko dukono moko do nse bi man bla yoro ni na an segena yere duguba kono ko man no ambram sura somoko do dukono moko kontoroste se nden jabe so ka zaru achime don ka bana ko na ko kuna funana ko na yoro irala yanu ay idenge re beso ay nti la gat li no ay no si ay si ay jelo na isi yoro kera segene wala grasa duguba kono ko manno ya oro doni manno ko wi ya manno yoro dondo ni mi nyogono ni bi village la ani bi yan kelente village ni duguba te keli ko kacha grasa gane ala kera ala ka nya kadam mina rabbi ka hamina ko beno ala ka laban ko nyanda ala ka barka do dimisa ala ka ngani ni fon ko so duguba kono ko manno ala ka usago kai antani walita ala ka barka do beta da ala wodugo etan agera segene Allah kera ire yoro kaja
an den tɛ ji min an bɔ bɛɛ ka kɛnɛ bɛɛ bɛ yen kɔntɔrɔ sɛ tile ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ ne den don a bɛ so kɔnɔ na n ka wuli m'a wuli awɔ a bɛ ne yɛrɛ ye kibaruya mɛn n'i mana ɲɛ d'a kan a ma nɔgɔ duguba kɔnɔ ko mɛ ni ala sɔnna a ma foyi t'a sɔrɔ ala yɛrɛ ta kɔ tiɲɛni yɛrɛ la maa ma bɛ ala ko lase maa o maa ba ye ko ni muso muɲuna furu la i den tɛ to kɔ ni ala sɔnna a ma nin bɛɛ bɛ tɛmɛ nin bɛɛ bɛ ban nse somɔgɔ tara tɛ nse tara t'a la baasi foyi tɛ dukɔnɔmɔgɔ nse muso ni denmisɛnninw nse nse ka wuli ka na ka di a kɔni man di n ye nouvelle mɛn o kama de nana min na dɛ maa yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko wagati ji kalama wagati de a bɛ tɛmɛ kɔrɔ baasi la duguba kɔnɔ ko a ma nɔgɔ mais ko ko ma n'i sɔrɔ diɲɛlatigɛ na i bɛ danna ka tigɛ na foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ kɔ n m'a fɔ i fa ma don kelen da kelen a bɛ cogo di n'o sen gɛlɛn o bolo gɛlɛn a mana kala ye cogo o cogo i bɛ tila ka bɔ a la ni ala n'ala kɛra jɛnɛ na hali i kana jɔrɔ mais n'i y'a ye n wulila ka na ɲɛ da i kan a nana fɔ n ye mankutu cogo min na o de nana ɲɛ da i kan sinon siranya kelen a tɛ n dusukun na parce que n b'a dɔn i tɛ to a ko la ni muso sɛgɛnna i den bɛ kɛ sida ye donc k'a da o kɔrɔ kan olu nana ka nin ɲɛ da i kan i b'a kɛ pe foyi tɛ hali n'i taara kɛlɛkɛyɔrɔ la marifa kisɛ mana kɛ mɔnikuru i b'a minɛ k'a kunna a tɛ foyi k'i la ni ala ko ye tiɲɛ n'ala ko ye tiɲɛ dɛ n teri musokɔrɔba wulila ka na ka n'i sɛgɛrɛ nin ye bonyaba de ye i ka diɲɛlatigɛ la nin ye karamaba de ye i ka diɲɛlatigɛ la dɔw baw yɛrɛ ti ala deli u ka wuli ka t'u ɲɛ da u denw kan yɛrɛ k'a sababu kɛ denw bɛ lahalaya min kan i y'a ye i ka musokɔrɔba bɛ déplacer i nɔfɛ a ma déplacer i nɔfɛ nkalon kan ko ala ko alaw tala yɛrɛ ko ten de k'ale ka diinɛ lasebaga k'o ka d'ale ye kojugu parce que diinɛ dɔnbaga tɛ dɛ fo min b'a lase sinon caman bɛ kuranɛ durusi k'a ban walahi olu t'a fɔ bana hadamadenw ye ko nin ka ɲi nin man ɲi parce que n'u y'a fɔ u bɛ siran a kɔlɔlɔ ɲɛ nka i ba ka dugawu ni barikaw b'i nɔfɛ juguya tɛ foyi bɔ i ka kow la wa alaw tala yɛrɛ b'i kɔ a bɛ k'i dɛmɛ maanifinw bɛ fɛn fɛn fɔ u bɛ fɛn fɛn kɛ nin si tɛ i bɛ siran min kan nin ka ɲi kojugu nin ka fisa sonyɛli ye nin ka fisa bingani ye nin ka fisa jɛnɛya ye wa i tɛ to kɔ dɛ parce que musokɔrɔba in ka dugawu b'i kɔ a bɔtɔ sɔn a ma kojugu kɛ a ye n dugawu de ɲini a ye faw dugawu ɲini a ye balimaw dugawu ɲini donc n'o nana k'a bɛna tunga na ko ka na fɛn ɲini ko ni faamaw bilala ɲɔgɔn na ne kun tɛ siri yɛrɛ parce que ni den bɛ cogo min na n'a bɔra i bɛ se ka jogo dɔ d'a la a bɔra ni jogo min ye village la ne yɛrɛ b'a dɔn o tɛ foyi kɛ baasi t'a la olu tun y'a jira n na k'a fɔ n ka kuma dabila ne y'a jira k'a fɔ fo n ka sa fo ka taa se n ka ninakili laban ma ni ala tala ka tiɲɛ lase dalilu tɛ danfɛn bolo ni alabato tɛ o de ka hɔrɔnya e yɛrɛ ka bonya n'i ka karama kama ne y'a yir'u la ne tɛna siran u ye da tugu ka kuma caman fɔ n'i ma kuma dabila u bɛ na tunu y'a jira k'a fɔ u tɛ se ka ne latunu ala tala de ye tunu ni masa ye a bɛ mɔgɔ tunu mɔgɔ min ka d'a ye wa a bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ka d'a ye an bɛ bali min na cɛ dɔ nana ka na fɔ commissaire ma ko cɛ in bila mɔgɔ si ma cɛ in bɔ yɔrɔ dɔn ne yɛrɛ donna sisan dɔrɔn i buramuso taara ka taa fɔ n ɲɛna k'aw nana ne donna sa ma mɛn yɛrɛ i tɛ se ka to a la o an ka maramu wele a ka musokɔrɔba ka minɛnw minɛ baasi t'a la a tɛ se ka to n buramuso yɛrɛ ye mɔgɔ ɲuman ye a ye n kunbɛn cogo min na sabu n buramuso yɛrɛ ye n kunbɛn cogo min na denmisɛnnin hakiliman don ala k'aw kan bɛn ale bɛ ala k'aw nɔgɔ kun ɲɔgɔn cɛnni bɛ yɔrɔ bɛɛ lasago ye nka ala tɛ janga n'i ye muso ɲuman sɔrɔ o y'i ka diɲɛlatigɛ garantilen i bɛ ko o ko kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ka da porte ɲɛna ka ban o y'i assuré Adamadenw tɛ se ka ko laban
ka fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ la n bɛ se ka nin lafili cogoya min na n'o tɛ n'a terikɛ bɔra a bɛna kɛ n ma sira jɛnya ye barisa farikolo min filɛ nin ye o ye terikɛ ta ye u tɛ k'a faamu sisan mɛ n'o bɔra u b'a faamu o kuma n bɛ ɲɛ wɛrɛ ɲini nin ko la ni filila ka ban o nin bɛ jɛ diinɛ kɔ yan Mana ji sigi k'i ko a diya n bɛna to a delo de la village la koyi a ye n delo la village la hali n'a kɔrɔmuso n'a dɔgɔninw bɛ yen a kɔni a tɛ faamuya koyi a tɛ faamuya sisan muso ninnu n'i ye gɛlɛya bila o kan i ni ba tɛ bɛn dɛ bidenw de tiɲɛna sinon an ka village la an bɛɛ bɛ taa an bɛɛ b'an ka musokɔrɔbaw koliji bɔ k'u bɛrɛbɛrɛ ka ɲɛ k'u senw digi parce que o de y'an ka barika sɔrɔ yɔrɔ o de y'an ka dugawu sɔrɔ yɔrɔ i bɛ aya n y'a mɛn n bɛna taa n ko sisan yɛrɛ ta ye kabako ye dɛ ale fana bɔra ka taa ne ɲini de la k'an fɔra ɲɔgɔn ko ja ale fana kuma ci nana falen cogo min na jagoya ale fana ni boli de bɔra a ja kan ka tigɛ n'a ka numéro b'a bolo a b'a wele téléphone tɛ ka don ne yɛrɛ bɛ k'a wele a tɛ ka don yɛrɛ depuis n'a bɛ ka taa ne waa mankan ka taa a ma sɔn dɛ nka madama ne kɔni b'a dɔn ni heure kelen heure fila ɲɔgɔn tɛmɛ y'a sɔrɔ a ma na mais n yɛrɛ bɛ taa lajɛ ne fana bɔra nɔfɛ sa a kana na kɛ fɔ ɲɔgɔn a kana kɛ fɔ ɲɔgɔn a bɛ se ka kɛ e bɛ taa ale bɛ na n'a ye nouvelle mɛn a bɛ segin ka na n'ala sɔnna la a bɛ yɔrɔ min na sa hakili tɛ kelen kan hakili tɛ bolo kan ala k'a ɲɛ ka d'a ma awɔ n'ala sɔnna ma an cɛ ni baraji ma yɛrɛ i tɛ t'i ko donc ne bɛ fɛ ka sira ɲini komi yɔrɔ yira ka ban i ni denkɛ ɲɔgɔn ye ne bɛ sira ɲini i ni ce ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn i ye n bonya ala k'i bonya i den k'a ɲɔgɔn kɛ ala ka garijɛgɛw kɔni ala ka haminako bɛɛ nɔgɔ ala ka labanko ɲuman d'a ma ni sago jugu sago ala k'an sago kan ala k'an kisi duguba gɛrɛgɛrɛ ma nse amina rabi amina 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 rabi amina amina rabi nse n ce ni baraji wa nyani ma ka bonya ma ka shoro wa amno beto Zairu ne bɛ na fɔlɔ a sera awɔ ni baraji ala k'an to ala k'an to nisɔn sɔrɔ diɲɛnatigɛ n'a damadaw de a nali bɛɛ bɛ ban n'ala sɔnna masa o masa i bɛ sɛgɛn yanni ka masaya don cɛ nka sɛgɛn in o fana ye taamasiyɛn dɔw de ye k'a yiri i yɛrɛ la nka ni sɛgɛn in banna don min na i yɛrɛ bɛ n'a ye masaya min lakale dɔ bɛ min sanfɛ wa a bɛ taa basi t'a la ko barika ala k'an to ɲɔgɔn ye i k'an ba bɛrɛbɛrɛ dɛ tile fila n'an yɛrɛ bɛ nin nɔfɛ an b'a laban an bɛ taa bɔ village la n'ala sɔnna ma an madame n'o sira ɲini fɔlɔ awɔ k'an bɛ jeliba awɔ a dɔn ni ɲuman ye k'an bɛ denbaya fo alhamdulilah nin diyara n yɛrɛ ala k'i sara ala k'an laban ɲɛ ala k'an kan na k'an fara kana ɲɔgɔn kan ala k'an kunna di nin diyara n yɛrɛ yɛrɛ aba k'a fɔ n bɛ denbaya fo yan k'i yɛrɛ la dɛ aba shoro wo mina kɛ cogo di san e tɛ kuma n bɛ ka jate de bɔ kɛ n'an m'a lajɛ de n'a fɔra an yɛrɛ bɛ sisan an b'a kɛ tɛmɛrɛ de la e bɛ so min kɔnɔ e bɛ bɔ yen nɔ a b'a da ye i y'a faamu awɔ e yɛrɛ y'a ye furu kɔnɔ diyagoya ye muso sɛgɛnni yɛrɛ n'i sɛgɛnna i denw bɛ barika o de la awɔ maya ka cɛlasigi kɛ i yɛrɛ y'a dakɔnɔ kumaw mɛn o barika de bɛ ne nɔfɛ walasa ne tɛ don min denw ka jɔ ne jɔyɔrɔ la a fana tɛ taa sɛgɛn kɔ dɛ i b'i ka minɛnw labɔ i y'a mɛn i kana to a ka don k'a fɔ k'i ka bi k'i ka minɛnw labɔ sinon mɔgɔ min don a tɛ sɔn a bɛna fɔ k'a bɛ si kɛnɛma de i b'o fɛɛrɛ tigɛ joona sisan i y'a mɛn n'ala sɔnna i tɛ o fɛ awɔ waati ne bolo dɛ fa
ala jesa dawru fudi ko war fete ni bulu e bura masu ngar war daro la ni war do ko ni yere bara masu a bora ni kama wa fenta ko fo lu cheme yo to mai ce ba ta mina ma bora ona nangana dawra jela amina to ko nyana re na ne se ka da kɛnɛ ma ai na ko na san sa ko funteni ka ne bɛ se ka da kɛnɛ ma awona gi kana fin so de be yan no ma ne ti so don ko aya to ne ka amma de na bay me so on bonya ka in fɛn bɛɛ la juguya bɛnsɛwaleya n'o ye ne denw ye ɲɔ seri diinɛ ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ machine si tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bilen nka ni ma fu siri ninnu ka ko dan na ɲɛ bɛ nin na cogoya min na a b'i fɛ ka n ka danw sago di fama wɛrɛw bila ka taa nin kama u ka se sumaya n'o kɛra n bɛ sira jan ta wallahi bɛɛ ba kan i kɔrɔ minnu ta t'u kɔrɔ an bɛ dugawu de k'u ye fɛn kana k'i bolo nka ni ɲɛ b'i ba la i kɔrɔ o ye jigi de ye o ye kelenya de ye wa bɛn don wa kotoɲɔgɔn tala don a woloba ye sutura ye sa an tɛ baasi ye ne yɛrɛ ka taa lajɛ ni fɛn dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ça va kɔrɔ baasi baasi foyi tɛ yen alhamdulilah e de ye Zayidu ye awɔ ok bisimila e de ye Zayidu ye ne de ye Zayidu ye ok n y'a faamu kibaruya jumɛn bɛ n tiri ma de k'a f'i ye i ka wajulu ka min b'i da a ka dan bi ma i bɛ ka yɛlɛ de yan famakɛ ne hakili la ne bɔra aw ka fanga bon dɔ la bi ne ye kan kelen min fɔ yen nɔ n b'a kan kelen fɔ i fana ɲɛna kul nafsi li zalikati li mauti ni y'o ni n'ala y'a da a bɛɛ bɛ sa hali n'i ye cɛ dɔw ye u ye ɲɛna b'a jira k'a fɔ u bɛ siran fan si tɛ ne la wa wajulu ne t'a bila fo ka taa niminimelikɛ jigin kan kɔnɔ i bɛ siranko kuma fɔ i ni ne de cɛ wa ou bien i bɛ ka siranko kuma fɔ i ni jɔn de cɛ fini min filɛ la bonya min b'a kan an ka bonya dalen de don a kan wa i kana ɲinɛ k'a fɔ k'i kana dan sago dɛ mais n'a ye fini bila kɛrɛfɛ dun mɔgɔ min tɛ ko dɔ de bɛ kafa ka yada ci ye juru de n ciri ma de ka f'i ye i bɛ kala kan min na ne bolo aw karamɔgɔw de kan ka maaw lakanya k'u bila siratigɛ jɛlen kan aw de bɛ ka maaw cɛ sabali parce que m'a dɔn nin ye conseil dɔ de bɛna min d'i ma ni n bɔra yan ka na tuguni ni n bɔra ka na yan tuguni i kumakan jigin musokɔrɔba nana a ma mɛ i kumakan jigin ayi musokɔrɔba ko tɛ o parce que problème min don a bɛna bɔ dugu kɔnɔ sa a bɛna don du kɔnɔ de o de kama n bɛ ka na kangari tigɛ i ka sabali i dun ka sabali dɛ sabali ne ba fɛn bɛ tenitigi jɔlen filila la ko fɛn tɛ ne de an tile a b'an tile basi foyi tɛ yen nɔ awa mun bɛ yen tugun i denkɛ de don bon nana kangari dɔ de da ye sisan n tɛna se ka na kangari min ɲɔgɔnna wɛrɛ da bilen a fɔ i denkɛ Zayidu ye fanga bonda minnu y'a minɛ olu n'anw tɛ kelen ye dɛ anw tɛ kangari da mɔgɔ ye siɲɛ fila
a bɛ kalakala kan min na dugu kɔnɔ ko wajugu a k'a dabila dugu tɛ sen kelen kan n'u tɛ a essayer ka maaw bila sira kelen kan n'u y'a essayer ka fɛn fɛn n'a nana nin sen n'a nana nin sen an tɛ dan kelen ma dɛ a bɛ pa kuma fɔ min na n ye dɔ fɔ an fɛ dɔ fɔ an fɛ anw ta t'o ye anw ta t'o ye parce que ne bolo diinɛ ɲɛmɔgɔw aw de non ne dabali bɛ ban aw sisan karamɔgɔw la quoi n dabali bɛ baw la i bolo da i dusu taabolo bɛɛ n'a ka sira de don wa bɛɛ b'i ka taabolo de defend diɲɛ latigɛ la ala aw tɛ tigɛ aw bɛɛ n'a ka taabolo tɛ taabolo ko in yɛrɛ de ye ne se yan o de kama n b'a fɛ k'a fɔ yen na a bɛ taabolo min kan k'a bila taabolo ɲuman tɛ ne de teni b'i la o kama b'i bolo ala yɛrɛ tɔgɔ foyi tɛ se n'a bɛ se a ka sabali i b'a fɔ ale de ka sabali a ye sabali mais ne ko dugu finitigi bɛɛ bɛ se ka bila mɔgɔ kelen kɔ cogo di a farala ala la est ce que jogo ɲuman b'a la jogo fɛn b'a la o de ka jugu ni jogo n y'o de fɔ ye n ko ci ye juru de ne cira a ma de n'i y'a sɔrɔ lamɛn musokɔrɔba lamɛn k'i kuma jigin non kuma k'i kuma m'a fɛ ka ne bɛ ka kuma musokɔrɔba fɛ n'i tɛ kuma la musokɔrɔba n'i y'a sɔrɔ ne cira ka na minɛ de e tun tɛ n'a sɔrɔ yan a fɔ i kun bɛ taa n'an bɛɛ kɛ ayi mankan min tɛ ka na nin minɛ ka taa n'a ye o n kɔni ye ci min fɔ a ɲɛna kangari da a ɲɛna sabali ka di ala ye ma ne bɛ mun f'i ɲɛna sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo k'a la a bɛ ala fanu i b'a dɔn ko fanga bonya don tigitigi cɔ sinon ni ɲankuma se commissaire tɛ yan tɛ commandant tɛ yan tɛ musokɔrɔba in bonya kama i nana i ka kuma fɔ n y'a lamɛn i bɛ taabolo ko kuma min na taabolo bɛɛ n'a ka sira de don u bɛ mankan fɛn fɛn la tantɔ ne kɔni b'a fɔ ni fiɲɛ wulila manaforoko de ni jɔrɔ ka kan kara tɛ gabakuru la niri t'u la wa ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ to yen u b'u ɲɛsin tiɲɛ ma u ka ala ɲini aw faamaw fɛnɛ cɛ joli tɛmɛna nin sira in kan yen nɔ a y'a tile k'u la ka dɛsɛ k'u to yen aw de ka tenni bɛ ban a ka fanga bɛ ban mais ala taala ka masaya tɛ ban n'i ka kuma mɛn o diyara n ye sira b'i bolo mana i jɔ i ka ne wajulu dɛ i ka mɔgɔ wajulu ta tɛ sira b'i bolo n'i y'a ma aw teni yɛrɛ n ko wajulu de y'a da o banna ma i ka nin to yen ninnu hakilila k'a fɔ ko diɲɛ olu ta de mɔgɔ kelen kan aw bɛɛ ni ta ka dilan mɔgɔ kelen kan ne bolo bɛ ala bolo ala ta bɔ bolo b'i tɛ se bolo foyi la ayita taa ka taa fɛ yen m'ale ni ye fɛn ka sɔrɔ fɛn na i y'a mɛn o fana dɛsɛra n bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila tuguni karamɔgɔ kɔrɔ baasi la n'u ka taa min wala n ka musokɔrɔba de nana dɛ n bɛ ka taa ale ni fɛn dɔ sɔrɔ ka d'a ma i ka musokɔrɔba yɛrɛ wala n bɛ ka taa ale ni fɛn dɔ de sɔrɔ ale ne yɛrɛ bɛ mago bɛ n mago yɛrɛ a ka di kɔni a ka di i n'a fɔ don tɛmɛnen na an tun bɛ kuma min fɔ awɔ seginna ka na i taara miiri n taara n miiri vraiment n bɛ fɛ ka tubi n bɛ fɛ ka segin ala ma o ye nisɔndiyaba de ye kandaba de b'i ye wa tare b'i ye i bɛna sira min ta dalilu foyi tɛ danfɛn bolo lahara ni alabato tɛ wa alabato lasɔn hɛrɛma yɛrɛ min ye k'a labalo ka sɔrɔ i ma deli k'a ye o danaya yɛrɛ kama o y'a ta dama bonyaba de ye i m'a ye i bilama nisɔn ka di sankolo mɛlɛkɛw ani dugukolo mɛlɛkɛw a bɛɛ nisɔndiyalen don n'i ye bi tubibaga bɛ n'a fɔ dugutala min y'a ka dugutaga minan ta k'a bɛɛ siri ɲɔgɔmɛ la a ka ji a n'a ka dumuni bɛɛ b'a la a bɛ ka taa dugu min na a ma se yen a bɔra dugu min na a tɛ se ka segin yen kungokolon kɔnɔ ɲɔgɔmɛ bolila ka taa ka to kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ fɛ ka gɛrɛ a la k'a faga a y'i sɛnsɛn ka gɛrɛ yiri dɔ la a ma sa sigara bɛ fɛ k'a minɛ a balila ka ɲɔgɔmɛ in jɔlen a kɛrɛfɛ k'a nisɔndiya kojugu b'a fɔ k'ale de ye ala ye ko ala y'ale ka jɔn ye ko ni mɔgɔ min ko k'ale tubira ka bɔ a ka kojugu la ka bɔ suyɛni na ka se t'u ye ka bɔ jɛnɛya la ka se t'u ye ka bɔ gulɔmin na ka se t'u ye ka bɔ namara la ka mɔgɔ faga t'u ye ka nin bɛɛ lajɛlen t'u ye ko ala de bɛ se ko ni ala ye min d'i ma don min k'a na u ka kan o de ye tare ye
wala tala ko kai ka jurumu bela jele fene yafa o ya ka laydu di yi ko ke ale yafara bema wa bunya di biye tare di biye nya fi yana chugo mi ye kabako mi ye o kabako fitini ni dalba masaka hine koro kabako re mateme dalba nyina kili tanga si go ba kemeni ba mu wanna ni mesigi aramadi ma kile kon na nalli kile aje ibadu ala wori ala tala ka bunya bay nkale na mami me dinto aba kono ali bay jigala mami a jigito ala mi masuma koni bunya bari biye ninte bashi kalmatu shada ibo fo ibi selji ta kara kan flasel alay ka duwaw ke alaw tala kana no ay chugumi aka no ay nyokon be ni sira kelengati ya famu bashi tala mandala ni alam na ya fani ala be yafa jurumuna bilibili ba ma chedo ka kisa dima muna ale ni mo bi kono ton ani sheki ne faga atara se karamo do ma ko ne be faga tubi ka se galama karamo ke nya ira ka fo itisi iga jurumu ka boko jugu itse ga yafa ayo ere faga akara bi kono ton atara se do ma aya nye fo nyena ako me faga tubi ka se alama est-ce que ala bina songa yafa ni ga jurumu ka bone o kama ko awo kala be yafa na sharti de bala ib me ko jugu ke dugu mina bi o dugu to pew ibita ka ti sigi dugu were la wala mamun me do ko jugu lay u kana se kana ko jugu were bunya ta ka di mable ay sirata abaga se dugu ina ama se dugu ina ani tikera ka to sira klanchela aljine meleke o samana no fe janama meleke o samana no fe Allah taala mi sharia tout tigi nabe kisa do nabe kitu do ale mi ko jonte saka jonwa kiti tigi on barika daka ko aka sin parayan o konti utara soro abaga tubi kata dugumina sin parayan kele ne be ani donche ago kaya di aljine meleke o ma la harani jamana ni ga kujuwe ka kafaga yada chekele ne be boka irila atara se ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ako ala kira ne be faga tubi ngane ga jurum ga bonne eska ala bi yafane ma demso bi wolo vla de bene bolo ne yere kele na be bugoti ata ala kira yi kunjigi sallallahu alaihi wasallam o yoro be wayu jigina ka fayena ka che nga tubi ne jurum te bon ala taala ka yafama jurum batigu be no ala taala yafara munu ne te kele o kana ira ka foki ka fay ga jurumuna ala taala yafarima bite menen ko fe iga tubi kana ke mana hatuma ka tubi ka kla ka ijigida ko wero kan bonya biye tare biye bashi tala sino asirani asi odongo la boran fe an mado atara yoro mnyere kamana gane no anyini nanga mado chugo bela biya be sengin no yame nala ni kira sonama ibeta komi sina gateli ibe nan kofe o nala ni kira sonama ina kalan dine jose durula ani seli wakati durula abisega keka nyechugo mi wala sega bunyani baraju surala yame bashi tala awa wani baraji ni jara ko jugu yakli tu yerela yame mena meta mzorba kan chinya na bokana awo musoya e kubae musoya e kasegene e bi musoshi de sege kasegene e bi furu jona tege kanya mogo bedeli kanya mosa bedeli furu jona kadabila musoga talange nasu chere a chena ifene jimina gadi musa suru amara da dewe na baganyala Allahu akbar fima mutafi ana mutinyala ere mene e bugo furu ne akili bila kosebe dulo kaneni furu sun to takamana ere ma tege sama kata ne ga kuma fa kwado nyana maya konnana nyana maya famiyadi filiya wakati de wa hakili dare ya wakati de masu yaron bi neti jigila nga akadni ka kuma foli dabla barata sira kamble asuru dabla ha akadinye kana sigi kuma ngable aya dabla ni furumsore do wani kuma benenti da kono ga fana yana fane
bari ka kuma tɛna to ko a bɛ fiɲɛ bila ne ni muso cɛ la. Allahu akbar. Mɔgɔ min bɛ sɔ dun ka tila ka tigɛdɛgɛ fara o kan diyagoya i kɔnɔ b'i dimi. E yɛrɛ cogo ne sɔ dun sɔgɔmada in na. Juguya fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ hadamaden dusukun na i ni bana tɛ ban. E man kɛnɛ de. Bana jumɛn bɛ ne la? Bana bɛ ne la? Bana min furakɛ man di n'a fura sɔrɔ man di f'i ka kanda ɲini. Kɔrɔnin min taara koyi. Ni cɛ kunkolo man ɲi. Ala k'i changer. Musoya ekubaye. Musoya ekasegene. Ede Zaria. I bɛ sariya ka bolo kan bila ɲɛgɛn ta. Ko ye mun kɛ? Ni sera I b'a ɲɛfɔ ye. Ko jɔ. N'a tile kuma san de. I tɛ dun. N ba ka dumuni de. Ayi a tigi a b'a sɔrɔ yen. A tigi kɔrɔ. Hakɛ to i ka n ka fini bila n bɛ tugu i kɔ. Ta. Musoya ekubaye. Musoya ekasegene. Mau katam mana ma fam ne wo atam sering mantini buna nan ko fama wa awo fama sering mantini emma na kon kera de alla e po sege na wi amna ke ci mana de kera sa man abi ke ci ko de wili abi ni be ke abi kla ka bo fuite ubi ni be la bo kla na la kla jani kona soro furu ba e maro baba sege na sa abi nyana boni ala na la kla jani ngo ni jeta ma sire ni mai yami ne korom so yere fene boro tiga yo tiga naire nyana bo ubi sege ni be la ka kla ka dina ko ntewa ala re ya bla kana panga ke ko ko tike ka te fo ni ala sona ma kla ka sege ka ke fama chama ne temena du ko ko ka wu mina we ka ko we fembe ke la tora ala tala ni bebi bodoro la mi tabi sorola anga je ka di masai ni ka wadu nyame inshallah ada la Musoya ekubaye. Musoya ekasegene. Ti te seni na. Dina ɲɛmɔgɔ bɛɛ fililen lo. Bɛɛ n'i ka taabolo. Munna aw bɛ ɲɔgɔn juguya? Barisa n kɛmɛ ka nata min fili aw ɲɛkɔrɔ o ye n ka kɛlɛkɛminɛn fɔlɔ ye. Aw bɛɛ ko ala a bɛɛ tɛ bɛɛ to yen bɛɛ ka t'i ka sira ye. Mɛ t'aw to yen aw bɛɛ bɛ fili. Aw tɛna fara ɲɔgɔn na o f'a ka ɲɔgɔn kɛ su ye fitinɛ fo ka k'aw min ji ye. Musoya ekubaye.
jona ateke kanye mogo be deli kadema sabe deli furu jona kadabila muso ka kalanke Dondola papa yen wele kabeno furula Dondola lefa yen wele kabeno furula Neko papa mapa atonga kalanke Neko papa mapa atonga kala Muso dambe ye furu ye papa mbodon Mene bideli papa atoneka kala Atonga kalanke Papa ikantoma Koni masata makoni bakata Nindone kasira foganye chibecha Mama de yafonya na beli dakando Natala furu otebu banka Muso